Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alo, abonné on ba fo kaw ni shu ou bien aw ni sogoma lo ke parce que dugu klara aw ni sogoma aw balmance dɔw ka karamɔgɔ dɔw ka kalanden dɔw dencɛ dɔw facɛ n'o ye maître Badara Ali Bajini di sabari kan inshallah bi sogoma nan bɔra ni ala tɔgɔ ba kelen ni kana o di aw ma sabu ala tɔgɔ minnu an b'a dira ma tɔgɔ ninnu kan mais fɛn dɔ bɛ yen n'an ɲinɛna ale kɔ i b'i ka ala tɔgɔ baara i t'a wo ye mun ye o le ye siri ye siri sugu ka ca hali mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka ko dɔ kɛ k'i yɛrɛ siri bon a bɛɛ tɛ mɔgɔninfin jugu nɔ ye quoi mais caman y'an yɛrɛ kun nɔ ye donc n bɔra ni siri tigɛ n'a ɲɛnama yɛrɛ de ye bi sɔgɔma na ko bɛna d'aw ma hali ni i ye san 100 de kɛ i tɛ se ka dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ i yɛrɛ tigɛ kɔnɔ k'i tɔgɔla t'ale y'o ye n'i ye nin baara tile kelen baara lo su kelen baara lo wallahi i b'a fɔ a bɛ siri bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa yan'an bɛ don ala tɔgɔ nin ɲɛfɔ cogo la an b'a ɲini aw fɛ a ka abonné n'aw abonné na a kana ɲinɛ a bɛ notification like walasa video bɛ bila ka to aw connecté ntɛ n'a connecté la video sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ a ye video nin partager walasa an balimaw bɛɛ ka se ka video nin sɔrɔ k'u yɛrɛ nafa n'a ye a kana ɲinɛ kalanbulon 2 dayɛlɛ la whatsapp kan ani telegram sanfɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'ala sɔnna a tɛ si tɛ nimisa ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ ala tɔgɔ in bɛ baara cogo jumɛn i bɛna kawati min dama lo sɛbɛnniba tɛ foyi foyi i bɛ kawati min i ɲɛ b'a la ten i b'a ci siɲɛ 16 n'i y'a ci siɲɛ 16 naani i b'i ka laɲini don kawati cɛmancɛla la i bɛna nasi ko k'a ni nɔnɔ kɛnɛ ɲagami ɲɔgɔn na i b'a min siɲɛ 16 i b'a ko siɲɛ 16 subhanallah i b'a min siɲɛ 7 k'a ko siɲɛ 7 su kelen inshallah i bɛna ye siri bɛna tigɛ i la i gɛrɛsɛgɛ bɛna dayɛlɛ i bɛna commencer ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ la i ka ɲɛnamaya bɛ changer i bɛ lafiya n'o tɛ siri man ɲi dɛ siri ka jugu fo ka tɛmɛ aw ni ce aw ni baraji ala dari caman bɛ a b'a kɛ a tɛ jaabi siri lo aw ni ce aw salamu alaikum